Assalamu alaikum ni saga in kɔnɔ an minnu b'a la ka 223 Chrono TV lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waleɲumandɔfɔli bɛ ta ka ɲɛsin aw kelen bɛɛ lajɛlen ma a mana sɔrɔ diɲɛ fan o fan bi wulada in na ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo disons la vérité maa dogolen tɛ Mali kɔnɔ surtout diɲɛ fan tan naani bɛɛ lajɛlen la maa min de don Musa Mara ale kɛla maire ye anw fɛ Mali kɔnɔ a kɛla député anw fɛ Mali kɔnɔ a kɛla ministre ye anw fɛ Mali kɔnɔ a kɛla premier ministre ye anw fɛ Mali kɔnɔ o kɔfɛ Musa Mara, il est expert comptable diplômé au Mali. Ni wati na Musa Mara abe anw fɛ Sikasso. An bɛna kuma barani tengo a la a bɛ foli di Sikassokaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ sɔrɔ ka don an ka ɲininkali kɔnɔ. Monsieur Mara, salam alaikum. Alaikum salam. An bɛ an lamɛnbaga n'a lajɛbaga bɛɛ fo. Chrono TV lamɛnbagaw n'a lajɛbagaw. An bɛ Sikasso yan an bɛ aw bara. An nana baara min na an bɛna don o la k'o walanwalan. An bɛ aw yɛrɛ fɛnɛ fo kosɛbɛ aw ka interview la. Merci beaucoup. Monsieur Musa Mara, il n'a pas fait de 223 Chrono TV ka jabaran de ɲɛma bi i nana Sikasso a jara Sikassokaw bɛɛ lajɛlen an bɛ fɛ ka dɔn e nakunba ye jumɛn ye anw fɛ bi Sikasso. An ka nali in bɛ n b'a fɔ fɛn dɔ kɛra laada ye a b'o minɛn de kɔnɔna la sunkalo o sunkalo a bɛ san caman bɔ an bɛ na Sikasso komi an bɛ taa région tɔw la cogoya min na ka na ŋaniya yira kɛ an baarakɛɲɔgɔnw an dɔnbagaw an teriw an jɛɲɔgɔnw n'olu ye imamu ye ka ŋaniya yira kɛ adamadenya kɔnɔna na o ŋaniya yira ye mun ye ka suntigɛ d'u ma a bɛ se ka kɛ sukaro ye tuma dɔw la a bɛ se ka kɛ malo ye ou bien ɲɔ ye pour que mɔgɔw ka sunkalo ka se ka latɛmɛ nɔgɔya la ka dɔ b'u ka degun na ka dɔ b'u ka doniw na an bɛ o kɛnɛ de kan an bɛ o conseil siège la yan komi aw yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na an bɔra ka o kɛnɛ in o fifa an yɛrɛ jɔlen filɛ an nana min donna an garijɛgɛ la n'an nana n'o ye an jɔlen filɛ o de kɛrɛfɛla la ka n'o di imamu ma k'a fɔ fɛnɛ k'a di imamu ma an b'a dɔn imamu kelen o kelen jama de b'u kɔ gɛlɛyaw bɛ yen olu fɛnɛ ka se ka dɔɔnin bɔ olu ɲɛsiraw la o fanfɛla fɛ o baara in bɔ o fɛnɛ minɛn kɔnɔna la donc an nana o hukumu de kɔnɔna la. I b'a la ka dɛmɛ min kɛ Mali fan caman na an bɛ fɛ k'a dɔn ni fɛn bɛ ka bɔ e yɛrɛ de kun a tari di mɔgɔ de bɛ kɛ dɛmɛ a la. Ayi a tɛ ka bɔ ne yɛrɛ kun mɔgɔw bɛ ɲininka en réalité mɔgɔw n'i bɛ politiki baara la ou bien n'i bɛ jama baara la maa caman bɛ yen u bɛ fɛ k'i dɛmɛ parce que u b'a dɔn i bɛ sira min kan sira jɛlen don bon a ka ca Ala fɛ n'u ye dɔrɔmɛ kelen d'i ma fɛnɛ ni e ma dɔ fara kan i tɛna dɔ bɔ a la k'a kɛ ka maaw dɛmɛ donc o la san o san anw bɛ min kɛ an bɛ wololimada de bila ka taa an limanaw an jɛɲɔgɔnw an baarakɛɲɔgɔnw ni min bɛ se ka 1000 di min bɛ se ka 1,000,000 di mɔgɔw bɛ dɛmɛw kɛ ka fara ɲɔgɔn kan anw fɛnɛ b'a dafa san o san an bɛ dépense min kɛ dɔɔnin bɛ 50,000,000 sanfɛ an bɛ san o san à peu près ɲinan fɛnɛ ta kɛra o ye à peu près 50,000,000 ni dɔɔnin an b'o o dépense kɛ donc a bɛ sɔrɔ nin sira ninnu de kan danaya sira don. An bɛ fɛ ka dɔn ni dɛmɛ in bɛ ka kɛ Mali fan bɛɛ la tari di a dan yɔrɔ damadɔni de. Ayi a bɛ ka kɛ Mali fan bɛɛ n y'a fɔ sisan kuma kɔnɔ n ko alhamdulillah an sera ka dɔ kɛ Kidali ɲinan parce que aw bɛɛ b'a dɔn depuis salon Kidali nana Mali ka hukumu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la donc o kɛra sababu ye gouverneur bɛ yen gouverneur n'a jɛɲɔgɔnw bɛ yen an n'olu y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka dɛmɛ dɔw bila ka taa olu ka se k'o di maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la parce que Kidali région kɔnɔ maa caman wulilen don ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka na Kidali k'u sigi Kidali an sera ka kɛ sababu ye k'olu dɛmɛ donc Mali région bɛɛ don ka daminɛ Kayi fo Kidali Menaka gɛlɛyaba bɛ yen komi aw b'a dɔn cogoya min na an ye dɛmɛ kɛ Menaka salon ne yɛrɛ taara Menaka ka taa dɛmɛ kɛ an ye dɛmɛ kɛ Gao Tombouctou Segu Sikasso an bɛ Sikasso Kulukoro Kayi bon Bamako fɛnɛ kɔnɔna la an bɛ an seko kɛ san o san inchallah. Walisa an ka se ka bɔ an ka bi babu in kɔnɔ an bɛna sara fara ni kuma in n'a tɛ kɛ baasi ye a tɛ tɛmɛ tile damadɔni kan Mali politicien caman bɔla ani tɔnjɛkulu caman bɔla ko transition ko ka dansigi a la ko ka élection kɛ e hakili ta ye jumɛn laɲini na. Bon n'i ma fili politiki mɔgɔw ye min fɔ ko transition a tun fɔra k'a dan ye min ye k'o tɛmɛna i y'a dɔn o de fɔra transition ɲɛmaaw yɛrɛ ye sariya ta k'a fɔ ko transition bɛ kun cɛ mois de mars min tɛmɛna o tile 26 k'a bɛ kun cɛ o la o mois de mars tile 26 sera kalafili ma bila sen kan an b'a dɔn kalafili bɔra dɔgɔkɔrɔ depuis septembre tɛmɛnen an ka ɲɛmaaw yɛrɛ y'o fɔ mais ne bɛ min faamuya nin kɔnɔ sigikafɔbaliya o de la nin y'a kalo 2 ne bɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye aw kana to ten
n'a y'a dɔn fɛn dɔ bɛ nalen a ye maaw wele aw n'u ka sigi aw n'u ka kuma aw ka bɛnkanw kɛ o k'a sɔrɔ fɛnw ka tɛmɛ a bɛ se ka na ni tiɲɛni ye sigikafɔbaliya sinon hali politikimɔgɔw ka kuma kɔnɔ u ye mun fɔ transition tɛmɛna a banna sisan an b'a ɲini transition ɲɛmaaw fɛ u ka politikimɔgɔw wele an ka sigikafɔ an bɛna a kɛ cogoya di ne bolo o tɛ tiɲɛni ye dɛ o ye dilanni de donc halisa jamana ɲɛmaaw u ka u dayɛlɛ u ka maaw lamɛn u ka maaw ni maaw ka sigi ka kuma jamana lahalaw kan maa mun b'o o nafa sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ o y'olu de ye sinon n'i kelen tor'i danna n'a gɛlɛyara k'a bɛna kɛ fo ka tiɲɛ i bolo i n'i kɔsi tɛ maa ye dɛ maaw wele ani maaw ka sigi ka kuma halisa an bɛ continuer k'o kuma kelen f'u ye nin ne kalo caman ye n b'o kuma kelen f'u ye an bɛ continuer an b'a bisigi ni Ala y'an dɛmɛ o bɛna se ka kɛ inshallah kumakan laban jumɛn bɛ bolo ni waati in na ka ɲɛsin an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ma duwawu an bɛ duwawu de kɛ jamana ye a bɛɛ bɛ jamana lahalaw dɔn bi an bɛ duwawu kɛ jamana kɔnɔdenw ka degun Ala ka caman bɔ a la jamana kɔnɔdenw ka degun Ala ka fɛgɛya Ala ka doniw fɛgɛya sunkalo Ala ka timɛ ko yira an kɛnɛ na an bɛ duwawu minnu kɛ Ala ka duwawu ninnu bɛɛ minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu k'an ka jamana ye an bɛ aw yɛrɛ fɛnɛ fo halisa Ala k'aw dɛmɛ aw ka baaraw la k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma o tɛ merci beaucoup à la prochaine merci